Visco, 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 Wicked Mix, Wicked Mix, Wicked Mix. Salut la famille, c'est toujours Maki. Amalo Dona Kafoko Ame BKO Freestyle émission qui de kan BKO Freestyle ni ONF TV ka émission beno ka artiste talentueux bo dibila ko oubla lumière là. Ali ni be lumière là, ami do fara ika lumière kan. Chaque semaine ami artiste fla wole kana ubena ama wuli on fait bi artiste mun be ambulo o dute mo dogoni fona soro ite réseau kan fona soro ite TikTok kan sinon ibu don mo min droiti la alete mo dogona ale to de Abdul Wesha. Weshi Maki ouais au calendrier donc au calendrier bugi daché donc aller de ben kushina au calendrier ngaje arasa kota donc là vraiment on m'a fait bien merci au déplacement là donc amena émission d'amener 500 donc ya madame nemi o folikan Abdul Washi folikan jumene bibolo kala si amadi ba bela jelema Maki yan foli be bela jele ouais surtout ça gambalu ni na balu ouais donc oni kuma tanda quoi ouais toujours au kelene do al sa foli be bela jele ala kan bedeme mina la go domne bugi daché ouais folikan mene bolo bonyan nga kuma folo me kashi blaga balmage noy lord magavili zu wa keleno alaga an limania di ambama ko no are wolo ba ambe baro alaga limana nyumanda ma ko amina bon me fol blanc era wolo ba aw jenabu jawara ani jenyo ko malada be an philippin ke ta endeme ko sebe o lexé o kelene do o endeme ba mananji awale manager di d'accord bon nga jiw rek au dendon en DG boy d'accord ouais c'est vrai que foli bi si u bela jeli ma no le era sira en fena d'accord ken samagi ina fo afo chugamna donc ala ga ine en balma kala ka darosma voilà be nyanama ko do ça passe aussi vraiment ala ga limena di yani bela jeli ma mina rabbi voilà non vraiment afo chugumna bonne bu me fe ko bla nyefeme et vraiment quand on a foli ke albiala anga do fana ke quoi ala ga hine zula amina rabbi amia sama ni ai vraiment on bera janga aka scientifique ke nete c'est fait abe zo tani do oro imana ga to ko do ana ke c'est oro donc vraiment donc c'est un gars et puis on bera mourir do donc bi ala ga hina ala ga da rosma amina rabbi adunata bolata che ala diga kodo non ala ga doron ka anta donc vraiment donc o kelen do amena vite fait na Abdul Washa ouais Maki ibsigi to rere ani ijam fo ani actuellement ibsigi da jumene la ouais bon ne to rere Abdoulaye Samaki communément appelé Abdul Wash bon nga sigida Nyamakoro voilà mais sur la Nyamakoro da non ma sur Nyamakoro mais iga dipsina begani non ma demsena begani a déménager kana ino kala kana ino di d'accord ok bugidache et psychi to rere ani jamu ani actuellement bisiki da jumena bon en to ko rere Jallo Abubakar e o che flare ouais flaga 30 ouais Jallo Abubakar alliance bugidache ouais mais c'est quatre la amdalay donc le bugidache donc le dam nan sans chabe sans du bon ni ton la re damne bon 2016 on avait 9 ans sans compte mais ya damne suru de là ou bien ya damne groupe là bon ya damne groupe là d'accord mais c'est quand il faut faire une pousser qui donc d'accord là bon depuis fitini donc la re jara depuis fitina kanu mena o meton li dan era ma bon en fait fenen tonton do be mbaare koroge ko benye bon aller soufier quoi Mamadou Kone bon ame la o ke quoi ouais am to ko lu fofo quoi o benana na fena quoi akanu do la non vraiment donc o kelene do c'est ame boli kana doni Abdul Washa ouais Maki Abdul Washa che mais don jogo che o curiosité bare men la go me quoi et dina mu yi pousser yi do donc là
Ouais, bon, comme il n'a pas, il y aura une carrière sur le nom parce que à la rigueur, il faut me raconter, on a carrière sur le nom. Bon, comme on va la musique candoroni, amour des deux. Quand il vient à dire il commence à raconter, à qui sur le commencer à game. Déjà, avec Arthur Corolin, n'a même pas. Avec musique amour de là. Donc là, c'est la degré de la hier, il faut que tu pratiquer quoi. Voilà. Non mais ciao kelen ça parce que yoro don chowo te clé mais presque ya bega sur ngona parce que ta soro fendu be mo excité me donna min ke tout le temps depuis wakati na retard donc qui il bina kaye quoi il tout cas dada jusqu'à ce qu'il donne là il va faut qu'il do studio là donc kelen do et il faut bega fumera faut kuma mano artiste mais donc dara no ko ni kuma donc amina essayer ça on nene don dron amina réchauffement don dron donc après ami clair na tukun donc ama wuli ñon fait au clé n'était donc Abdul Wacha oui ami fait ka fenno de ida na 100 fenno ida lovu monu chan keru fenfenu ouais té ouais ite na morceau fabra freestyle do dia au clé n'était donc là au clé do kojo anga Abdul Wacha nene quoi nena freestyle demande de 500 il m'a formé un sur 500 ouais il a ça freestyle de dia d'accord oui donc ni c'est que voilà fenno ke psugul ke quoi tu vois non ouais c'est ça ah oui allez on va da bon ya ba yo jawaro wicked mix so kana ni fone male sa so c'est la petite paradis là mais c'est des maman paradis là ya tu parantila ti baron bete da kawalu no de ngasi ambe yiride da go shiganya soro ganda manu bi go shifo damba ni tenga foli fo sule ni demba ye la jo mega demba ye bebe yene demba ye bebe ni chance ni million chama ale ni sanu ma chama milliard saraga fasale ndego suro ya saga kiri mi kite no sara basali no sara gangsa wenko tawanan gangsa wenko ida parantu wenko sigida baga wan wenko sesis ne yezu wenko oluwe wenko maki wenko solo kana ni fone ma sole so kana ni kenenale kana ni fone ma kabaro gang sa chama me ba mako ale ni nyama koro ima esi anga koro uwo mudenga jana bako kasoro wala ngo jana teko dele ma bonga sumani koro baligan wiligan pie di koro ala mantoro wantu toro kasola sheu be fande toro me jina nga bitini timi mande soliga wiliga sianaje ni mata toro sansugula deme alon tenteri ga ala yake bato ma fini maje na ngiri gere na baradate suba tana e baragante mamadou gasama maragade enigi wele otarbade kasama di sangarba fe katanga di san bourgeois fe kanana nyini me manaje fe poliman koroge perezan fe perezan sa tuta fe sadike boy ben tuta fe jinate korobola korofe jinate korobola de olute korobola sigida jinate korobola de gangsa magite korobola de budashete korobola de Abdul Weshiere ti korobola ay galon de nefti ti korobo no te korobo la famille a big up cristal amalada amalada non free ouais c'est vrai Jine o jene ouais comme jine do be déjà jine do be nyimagoro ouais ne bulo ngore mundo jine me fa ababe ya ababe barayo ouais jine to korobole non clean sige jine effectivement non vraiment talamba de ben Abdul Wacha donc vraiment au moins da kono mais mo be na la vidéo là et tout compétence mala mo be na la
Ok, la famille, donc là, tu as Abdul Wesh pour l'instant à Dang 100. Ouais, on t'a dit. Oui, d'accord. Et comme moi, Mamalada. Donc, donc, Bouidaché. Donc, Abdul Wesh Wesh la donne, donc, amène à Ouli 500. Donc, Kojo, Anna, elle est sans faire. Wicked Mix. Wicked Mix. Wicked Mix. Le siffleur. Oh bada boy bada boy bada boy bada boy Tuskado nama klanta samarabo samngabla nama tiganta samarabla nindeni balaka pada senge bitene bordel nya nege mine bitene bordel nya nege mine chema kebiri dianga ishimene ansigi ga jatemne san jate amne yeremne anteskiri mo chekse nyensi ga plombo bolo taraganto pi uplenego devant dit ça va pour éviter les pourquoi bien mai utaira gitachiena tangeni bega bi barigada dungo do be yirila alsa e bala ke madala meseli mesunte mo korofo wa ikofe ngamanu tiga kuma ai doga uchaina kuma bafu ya wache abe bantiga waraba kuma bo wara onyena kungola obe yoro ini gwadare la gwada tukado nama klanta samagabo samngabla nama tiganda samagabla ni deni malaga pada senge bitene podenya nege mine bitene podenya nege mina fora nyena gonu kala banchi depine tuna nyapugu agili uma me depi uma tete kaisa bega wadi la tete tege bitini tintin mbere malado ai wagashi mama ko mangangolo shibonga nankono la kuma komo na pasago no wari be batiri malada kono amisiri gantin kagi ugega tin kagi endigi sogo kadi amenege mbushnu akoshi besa numa di ameta minula numa fanga indi ameta minula ko wadi adi baga mata imi tanso ami ba posonga bien dini yanga do wandi dini nimi ameta chufoga sigida bega dala me bazisiri fama jabate tumu sigi ame paninge befi dibila ipaga to e papi ado to mani deje ga pani kado nama klanda samagabo samngabla nama tiganda samagabla nindeni malaga pada senge bitene bordel nya nege mine MTV eche miziki ga di tro université ouais c'est vrai amalada Abdul Wesh avec Bouidaché tanga donsa big up Frisal Amalada. Non, ouais, Amalada. Vraiment, c'est du piano. Ouais. Donc là, Abdul Wesh, instrumental, c'était Mandeng, ouais. Non, c'est du ouf quoi. Donc vraiment, réchauffement d'un gars là. Ouais. Donc ramène les systèmes message. J'espère qu'il va dans la mano. Ouais. Donc question même boulot qu'on y a fait aouiller. Donc vraiment, madame ne Bouidaché là. Donc Bouidaché est boulot différence du même 600 générations et follow génération check. Bon, ne regarde boulot différence bavé ne. Ouais. Parce que amagana pocham na ko. Am tasmala ma bagana wel fo. Awa masa kumare. Ouais. U pete u be amu pete. O dada. Ouais c'est ouais fanga. U pete u amu pete. Non, o dada. O kena yanko. Amasa kuma. Jaguar fi. Donc Abdul Wesh. Oui. Il a fait un boulot clé de loi. Ouais, o kelen de do samoni a wuli doroni. Amasa kumare. Amada doroni. Faut arriver. D'accord. Donc o Jaguar de quoi. Parce que vous te fait vous péter. Là-bas, il vous péter quoi. Nous nous péter ça. Non, ni bien ce qui va nous mais 600 les arrêts boulot mais 600 timing de chukuna quoi. Mais korobale mon 600. Est-ce que vous devez na sega fin que 600 mais sega publier 1500.
bon génération voilà mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ o la parce que ko ye ala ta ye i bɛ ko kɛ mais u bɛ yen hali bi a bɔra ala la u tɛ ka se ka yaya ayi u tɛ se ka pam bɔ dɛ o b'an ne bolo n'u ma e ma ye ne y'a f'i ɲɛna quoi n'u ma di an bɛ taa min'u la n'u ma fanga in di an bɛ taa min'u la quoi ko ka di a dibaga ma sa bon ni min ta so an b'i ba boson ka bien jeni an ka dɔgɔ an tɛ jeni ni mun yɔrɔ expliquer ta mun fɔ ta ko ka so n'u ma di an bɛ taa min'u la n'u ma fanga in di an bɛ taa min'u la ko ka di a dibaga ma sa ni min ta so an b'i ba boson ka bien jeni an ka dɔgɔ an tɛ jeni ka ɲimi ayi jɔ mun ye mun fila ye ka ba a yɛrɛ e ni bakɔrɔnin tɛ yan a yɛrɛ bakɔrɔnin tɛ yɛrɛ mais an ka paw kunna an bɛ plateau kan ka bakɔrɔnin kusu d'accord mais bi o yɔrɔ bɛ faamuya mais ni mɔgɔ min ye donc parce que dɔnkili y'o de i m'a faamu fɛn dɔ bɛ yen nɔ i b'a mɛn a bɛ k'i kɔnɔ ko fɛn dɔ don mais i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a lamɛn ka ɲɛ yɛrɛ fɛn dɔ bɛ a kɔnɔna la donc sinon hali mun ye ne kɛ ko fɔlɔ ka lamɛn a nana n tulo kɔrɔ ni fɛn dɔ ye quoi mais n tilala ka voilà a woloma quoi mais sansi ka ca o yɛrɛ de ye dɔnkilida ye fo mɔgɔw ka to k'u sigi k'i ka kuma jateminɛ n'i m'o fɔ yan nin de don wali ne don fo choix ka kɛ 2 3 ɲɔgɔn ye fo question ka caya voilà i m'a faamuya donc o kelen de don mais sisan Abdul Wash an bɛ boli vite fait na ka taga Ɲamakɔrɔ e yɛrɛ bolo sisan Ɲamakɔrɔ bɛ yɔrɔ min na san Ɲamakɔrɔ rap fɛrɛnɛlen don depuis san jumɛn ou bien hali bi Ɲamakɔrɔ rap dɔnni fɔ an la quoi bon ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye an ka cɛkari musique ko la i b'a dɔn je sais pas quartier tɛ kelen fɔlɔ quoi parce que ne ka mouvement ma daminɛ ne ka mouvement daminɛ Darabugu avant ne ka na Darabugu quoi voilà i y'a faamuya donc mais i ye temps fitinin min vécu i bɛ réalité fitinin dɔ fɛnɛ dɔn effectivement voilà bon ne kɔni bɛ se k'a fɔ Ɲamakɔrɔ MC bɛ yen artiste bɛ yen trop mais malgré tout ça a musique ko kɔni a ma misɛn a tɛ dɛ a tɛ dɛ i tɛ don non a wuli dɔrɔn n'i y'a wuli dɔrɔn u bɛ follow a banna i bɛ dɔɔni parce que an ti a wuli dɔɔni dɔrɔn o tɛ i bɛ yɔrɔ bɛ yen ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye quoi i bɛ chemin min kan n'a ka di i bɛ se ka baara la wuli dɔrɔn u bɛ follow a banna i tɛ fɛ ka don non n tɛ fɛ ka don i bɛ ka taa kɛrɛ de fɛ non o tɛ sa Buguya tɛ ka kɛrɛfɛ yan mais Buguya b'a dɔn non mais sigida i tɛ style min na n'i ka style ni kɛ jama i ka jama bɛ tugu o ye fanga ye sinon artiste ka ca e yɛrɛ bɛ se ka artiste kelen jumɛn de fɔ sisan k'o bɛ ka Ɲamakɔrɔ représenter ko ka Ɲamakɔrɔ représenter sans bon o ye Jabloxy mais e yɛrɛ bolo depuis san jumɛn Jabloxy kelen bɛ sanfɛ depuis san jumɛn fo sisan o ka kan ouais bon ko yɔrɔ bon ko ye wagati ko ye wa i n'a fɔ a bɛ ka segin question kelen de kan parce que kɔrɔbalenw bɛ sanfɛ pourquoi olu ka ko tɛ ka se ka fɛngɛ ne bolo ko ye wagati ko de ye quoi i b'a faamuya Jabloxy kɔfɛ tɔgɔtigi wɛrɛ jumɛn de bɛ Ɲamakɔrɔ bon Ɲamakɔrɔ tɔgɔtigiw bɛ yen Jabi yɛrɛ kɔfɛ Benji bɛ yen ne yɛrɛ frère fɛnɛ bɛ yen Mɛrɛwoji voilà Boss bi ninnu bɛɛ bɛ yen Cɔl bi ninnu bɛɛ bɛ yen voilà i ma mais malgré tout ça artiste wɛrɛw bɛ yen trop kana ɲini yɛrɛ wɛrɛ Abdul Wash fana bɛ yen Abdul Wash yɛrɛ sɛbɛ Bukira Sheik i bɛ sigida min na i ko Amdala ye mais actuellement i ka base yɛrɛ est ce que Amdala don ou Amdala don mais Amda yɛrɛ mais Amda yɛrɛ tɔgɔtigi jumɛn de bɛ ko bɛ Amda hali an fa mɛ Amda Enfant Noir bɛ Amda Z yɛrɛ fana bɛ Amdala Z bɛ Amdala ye BG yɛrɛ fana bɔra Amdala yɛrɛ Young BG yɛrɛ fana bɔra Amdala Pagala yɛrɛ fana bɛ beatmaker quartier star ka ca imagine balo bɛ ne général ouais non Balodi bɛ yen général Balodi voilà oh d'accord mais non Bugi no quartier star ka ca n'o tɛ non an ka sɔn ma mais ouais mais jɔ an ka kuma fɔlɔ kɛra ɲɛna tɛ denba kɔ dɛ non même pas mais voilà vraiment dans les donc là an bɛɛ c'est comme si commune bɛɛ de ye commune kelen quoi quartier bɛɛ de commune quartier kelen an fɛn fɛn bɛ nin bɛɛ la tantôt bɛɛ ka laɲini jumɛn ka se ni Mali musique échelle internationale la o de bɛɛ ka souhait donc c'est la famille quoi donc là an mana bɔ o la n bɛ fɛ ka ɲininkali filanan min dayɛlɛ ka di aw ma bibi na mɔgɔ caman bɛ game kɔnɔna la rappeur kunda mɔgɔ c'est comme si genre wɛrɛ kunda quoi a kɛla fɛn fɛn quoi des artistes minnu bɛ yen nɔ u tɛ fɛn dɔw différencier ka bɔ ɲɔgɔn na n bɛ fɛ k'o ɲininkali kɛ aw la bi a bɛ se ka kɛ déjà aw b'a dɔn a bɛ se ka kɛ yɛrɛ fana aw t'a dɔn mais a ka di n ye aw ka hakilina di a kan o ye c'est quoi l'album bon album
quant à moi album me dépend période de là il n'a fait bara minke donc il y a analyse qu'on fait a fait no il y a bara résultat il a mon résultat voilà d'accord il a fait carrière et tant ta ko choisi bara ere kama répétition ban fait on kera mo wéré wa karsala tununa de bala album bla ça veut dire que e kum tununi no me bara la de bara résultat ira mo la ma be damne single denjul la bon album do alim pa c'est que son denching 8 single donc mais kada la katara sans fait au album oui d'accord mais Bougidaché era bolo c'est comme faut faire quoi non mon faut rabé d'accord mais si ça album B mixtape B EP B mais quand ni be fege yin ngawla quoi asigi choko quoi mixtape quoi na kan damne jumene la ni sabade do quoi na kan damne jumene la kana jumena mais no won fa akana damne album ni la album o clé no bora no amena EP la o filay no bora mixtape amena mixtape la d'accord mais c'est que donner faut ani mixtape la bon mixtape we bo yere album konnan dama se jawato lo quoi yekum ngai wala ga do faranyo akura do créer imam famo boy bol nyaga mi nyogo na wa ko la mixtape kono were mixtape wa mixer les ama ça d'accord donc là ouais me fa do fara ko ouais oro do afa ci wam na oro d'accord donc là beiga akina fo donc c'est que mi fa fara ko ndron album bino no bola bena EP la mona boyno amena mixtape la mixtape de fin oui fin bino ke mixé quoi fin on fara daño kan ye pièce mu fara daño kan ko bo album na ani ye pièce mu bo EP la donc pièce nu 600 olu mana boyno pièce wera mun mena 600 c'est du mixtape mo mbeno ni iga afficher bola mo ka ye dron ka foko ni mixtape de dron mo mbe are kalama ni aiga afficher dron aba don a foko no ni ga mixtape bo c'est sûr et certain album B a EP B parce que ni olu fla de bo de ko fait mixtape B na donc ni oro de do ka nya parce que mo ko ci mo be no uta don absa ke fana o be don ala mo uta détail be don absa ke fana anyi mi fo am ska fili fana mais on a hakilina de fort ami donc voilà donc ko fait 600 ami fait ga tani fen playback ama ça quoi imam famia donc playback la madame ne Bougidaché là ouais imam famia Bougidaché ga son do be te Bougidaché fari ga son na tu ga son là non bon bit me gar chamate ga son glam ouais al jinere mais fa son do glam mais fa be chamane pagala be chamane mais fa du dîner bon quartier là imam mais fa trop fort mais fa trop fort mais fa ak ci gar effectivement ouais non mais fa té ngoro avec galare effectivement c'est vrai ni yera duna ñama waro ko dro voilà ni me fa té avec galare ouais au lieu de titre foro di ñama waro ma quoi vraiment donc là maintenant Boukiga soname vraiment ne ke ko flo ki ga soname ay fendo kenela mi let mo fo mais amina soname sa ñon fait Boukiga kuma mo ga la men hakli ouais imam famia donc klene do amana bo Bouki la mena Abdul Washila imam famia ko klene do wicked mix Bada mana bada boy Kosuina e feti maladaga happy baby ni boshite kotige chagi ni kushite kotige ima obe fenfena obanfe ni tese ga pontige na Ibrahima tata ko begi Ibrahima tata Ibrahima tata ite wili gi Ibrahima tata Ibrahima tata ko begi Ibrahima gota Ibrahima tata ite wili gi kalumbata baby ni do bentewu Abiga mbomo malaga feno moro chekana na ngulungu toro nindeni ngadi gogo meska piti baby kari gidenga chini yele ni ralanti chena ni cheni mangati jene buga pagari ni yoro salwina fo alma pete bise maga bobara la kene nyagara begi kakuta ninkoti bolo tajiki bola baby donege jole mbona solma duna dron lo belbana cartel nana yekushi kasata SOG sogo genegeka côté begi ka côté ta mogote furase na mesina e feti maladaga happy baby ni boshite kotige chagi ni kushite kotige ima obe fenfena obanfe ni tese ga pontige na Ibrahima tata ko begi Ibrahima tata
Ibre matata, ite wili ibre matata, ibre matata, obegi ibre magota, ibre matata, ite wili kanubata, baby e bochi, be inumne, meni numora kele go fragi, tellement en goshi, aye nyamade, labantu mena walde ligi chifutes manuele teliwi. École mi seda bugi mi la grial ni togo be wele Putin baby jagi gi oji kushi ama kwago na bega fomi manu ni mama bra mega sogo jeni kushi kasa e endigi kono boli ama bramana blogo ni mame tibi la kalaya baby klobe na nangla la shola metra pour la kalaya moko be mragala ekene bojo na sisa ko be bana modi maraga modi e me maraga je suis na feti maladaga happy baby ni koshite kotige jagi ni koshite kotige ima wo be fembe na o bambe ni tese ga pontige ibre matata ko begi ibre matata ite amalada de non kene ah ouais free. Non, attention, c'est belle. Ame tienkene. Ah, non. Yane tienkene. Awa to falen. Non, non. Ame yan to falen tienkene. Tienkene. Ah, non, nga chifu kloben na. Amazan kuma. Tienkene. Ama to falen. Ama ga tienkene. Non, biko fa. Parce que an ko fe, fen be na. Utse ga anta nyogo na ga obe tiene fo uwe obe tako. Abe dan ma. Ah, kuma bana ga ba. Ah, kojo kloben na. Ah, ani samage. Kuma bana ga ba. Non, atechi. Abdul Washa. Ouais. Abdul Wash. Kelen magi. Ah? Ah. Okelenda. Ouais. Igo dene. Ah d'accord, Abdul Washa. Amena essayer ki ga son tintin. Donc ni ga son ami Abdul Wash. Bon. Ntaro mena mfo quoi. Oui. Mais akadi mo ga la meganya. Imam fuma va juger quoi. Ouais. Talan kuma bana imam famia. Date yere do awo sebe di. An la meganya. Wicked mix. System Abdul Wash, yeah, baby. Tan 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 Lil Ben on the track. Ni amoy Madonna, jarabi ni kerena. Angata Maryland, oublié anwa doyi. Anwa doyi, eni ne adoyi. Anwa doyi, neni be adonye. Ngakele na dali bana, ngakele na hami bana, ngakele na miri bana, ngakele na kasi bana. Komena denita suna ni faridala, alobe kuma be barodawla, musoko kele be sigidala, ijo negata bamuruza, sedina haliga bamuruza, sani ne jugu ganjara bifa, baby mo warite mbolo, sanu tembolo men kerbe mbolo, daya dumbolo chene bodi bolo, tumde heni ne jugu be malu, amanga konyola hantena kuma, amita merila nebe kuma, nga jeli be kule be million dama, sanu badama, jeli be kule be million dama, ni amoy Madonna, jarabi ni ge, amata Maryland, anwadoye, eni ne adoye, anwadoye, eni be adoye. Ngakele na dali bana, ngakele na hami bana, ngakele na miri bana, ngakele na kasi bana. Ni amuso, oro muso, baby, nebi fe, kananata, baby yo sira ajam, kananata, kane don kelena, kala ni kadini, berema bizu ni kadini, ko be ferege, nimiye ko be ferege, kanane trompe, baby yo kanane trompe, amuru duma e paradis, denyuma soro e damu ye, dondo kale be kenena, duma be bizu be kenena. Bolo kolu be kanuna kaso bolu be jali kelela exi faranila de benga be fefudila parce que hina be dalila wa exi koro be ni misala ameta fetiga Dubai ama fanju be bye bye ameta fetiga Dubai ama fonu be bye bye fetiga Dubai ama fanju be bye bye ni amoy Madonna
Narabini bere Amanda mirina Ye hawadu Hawadu Beni ne adu Hawadu Nini be adunye Naklina daliba Naklina hamiba Naklina miriba Naklina kasiba Imado, bebê, imado. Esse é Maggie, Ani, Abdul Westnin, Boogie, Mangando. Wa Amaladado, rap freestyle, pick off freestyle, esse é Gambede Dalamado. Anglo com Chenendo. Me plaît, facile de ça, Boogie Daché là, pardon quoi. Ouais. Tu vois, Maki, donc vraiment dans nos trop donc Beniga système de Beniga talent de vraiment tu as du talent donc al bien à ouli trop c'est job quoi mafuma ko abanye fait quoi inchallah et mafuma tejo mafuma donc vraiment en be woshi là non ni ne do quoi c'est ça donc là amta doni ñefé sananga ta ni donc dai donc me fera mi fiena et Abdul Wesh oui 2025 na projet du management de bolo ouais comment on entend quoi 2025 na ouais projet mon va bolo ouais on a mis projet là-bas on est là tel qui amega épée dollar ben ma femme non d'accord épée dollar ben et album non antega album na ben ça me dit tout amega tournage do la même parce que un son OK ko ça ni na tournage là quoi voilà quand on le son que donc nous son banat même na mi so continuer mouvement quoi voilà d'accord OK Boogie Daché ouais 2025 projet du mené non vraiment même profiter la fone là il ne m'a c'est assez Boogie Daché ka concert là mais je sais pas quoi la tu comprends et tout mais j'espère que ko bedanga na iya mina mfia yin fara rere chente Chendo alors vraiment là on est tout affiché et tout mais voilà donc madon il me remet madon il y aura une fois quoi ko bedanga vraiment femme reçu en femme reçu donc quoi voilà donc vraiment félicitations ballon merci donc prochaine concert dans la sona Abdul Wesh ouais anti fendo kera beno ya ouais nala un bébé yo là voilà c'est la famille quoi donc vraiment mais 2025 na projet na ta au projet ga chante bare mais 25 bana mais 26 kono inchallah bon 25 no kado 26 là ame ko do ke ko bete fota wa nala sona imam fama ko be do la quoi clip ko ni voilà bon chama garder les membres ma début 20 gati kono chama be mais amga ko chatemina folo ame chatemina la ko don quoi amga ndu rona boro ni chatemina d'accord no clean do mais ide la ka mixer bo EP ouais ni mixé boy EP bon ide la mixer bo ide la EP bo d'accord mais album de Bistra la sang voilà donc clean do quand même on a de non ate to no kan la vraiment wuli maki la nebe do studio kono de ngache ka to ka abage quoi ante sogo dun sanga manene ay ma famia ara sa no anda do manene bien de la sogo de donc là so ma fole le jate la quoi ouais ma main frère Abdul Wesh oui ni mo bi la yo sigila soro contacter du là ouais bon ni mo bi na et ou sigana soro contactif tel qui 97 61 26 75 à la fin oui 82 17 tolungana bi kononton an wolonbla oui au coffre 61 bi woro an kele 26 au coffre Bimba an woro 75 au bio bla anduru c'est bon nga lemne ouais o waka tire le buidaje ouais mo bi lo psila sur contact du menera boni mo wona la il sur 79 64 80 90 ouais 79 au bio konton ani konton 64 bioro an nan bioro an nani bishegi
bi kɔnɔntɔn d'accord non a yɛrɛ fɔ bamanankan ouais donc free ego ouais bon an bɛ fɛ ka message dɔ passer tel que yɛrɛ tun b'a kalama concert mouvement donc effectivement concert a bɛna fɔ ko Abdul Wesh Mali bɛɛ ma ko Abdul Wesh ka concert kalama ah ma kɛ yan ah foli tɛ réseau kan bɛɛ bɔra kalama ne yɛrɛ tun bɛna classe ko a wuli mais vraiment concert kɛla cité la voilà ça a donc été ne yɛrɛ ma se ka ye mais ne i ma joué vraiment félicitations merci i ye ko dɔ kɛ non félicitations voilà donc ko mouvement dɔ tun bɛ yen mais o bɛɛ la sera ka cɛya kɛ ka se ka ni jama labɔ tan vraiment salfara voilà salfara donc an ka foli bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen voilà halisa ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ani managerw ni président ni fɛn a bɛɛ quoi ala k'an bɛɛ dɛmɛ a mana kɛ domaine o domaine ye cɛ dɔ bɛ yan i t'o mɔgɔ fila bɛ yan i t'olu tɔgɔ fɔ yan Buya i t'olu tɔgɔ fɔ olu ma ɲinɛ Samake ani Kojo a Samake yɛrɛ balima parce que an fana Samake a yɛrɛ Samake o banni a fɔ micro mais a tɛ fɛn dɔ improviser ka Samake kan Buya a daminɛ ale b'a laban a tɛ fɛn dɔ improviser Umaru Samake a bɛ mun Samake seli grand chef ok an ta n'a ye Samake ala ni ma wa Samake iche Samake ala ni ma wa Samake ko ala ta kɛ bɛɛ ye matigɛ ɲɛmɔgɔ i gansanti ala ta kɛ bɛɛ ye ɲɛmɔgɔya tɛ di mɔgɔ si ma ten i Samake Umar Samake i Samake Umar Samake i belebele Umar i Samake i belebele Umar foli bɛ Abdul Wesh ni Bugi Daga foli bɛ a sababu bɔra Makila an bɛ bɛɛ ka freestyle la i yɛrɛ ka plateau fɛ san an bɛ ka ko bɛ da kan Abdul Ekodi ifini jawa ne mena moye la ne ma Samake ɲɔgɔnna ye Samake ɲɔgɔn ne mena Cɛba ye la ne ma Umaru ɲɔgɔnna ye ko ne mena moye la ne ma Magi ɲɔgɔnna ye ne mi ɲɔgɔnna alu tɛ Samake fo a ye Samake fo alu ka cɛbaw ka Samake fo an ka tɛgɛrɛ baden ba fo la mais voilà aw minɛlen don wa mais a bɛ tɔgɔ masuni hali ne Kojo fɔ aw ye ka da an bɛ Nef TV de la ko fana masuni bon ne tɛ se ka dɔnkili da yan sinon ne tun b'o fara kan mais je peux pas i m'a faamuya non vraiment big respect Samake mana fɔ yɔrɔ Kojo fɔla ko in bɛɛ mɔgɔ kana ɲinɛ k'a fɔ ko Nef TV de don i m'a faamuya donc vraiment non ne yɛrɛ ɲagala quoi non voilà ni son dɔrɔn ne kun na micro minɛ voilà firi do quoi vraiment ni impro yɛrɛ donc vraiment an bɛna laban ni instrumental kelen san donc a b'o di ɲɔgɔn ma o cause donc o tɛ dɔwɛrɛ ye artiste aw fila e bɔra Mudala ye ale bɔra Ɲamakɔrɔ ni bi tɛ aw tun tɛ ɲɔgɔn dɔn peut-être aw bɛ ɲɔgɔn ye réseau de kan mais laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn artiste fila ka ɲɔgɔn croiser niveau la contact ka se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ donc c'est la famille quoi donc la o de ye laɲini yɛrɛ donc là an bɛna instrument di et tout donc a bɛ dɔɔni fɔ a kan quoi artiste dɔrɔn tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn minɛ i m'a faamuya a crochet tɛ kɛ tan a kana kɛ tan a tɛ crochet tan ne a b'a bɛɛ siri a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a k'an kɔnɔ i m'a faamuya kɔnɔ bɛ n bolo o b'a siri non an ka segin suba si kan quoi zu o kelen de don donc firi de don an bɛ instrument di 100 donc o kelen de don Bada boy bada Ken bash ken nabi des akote ga shiba ka nabi des sami mafuna ai malite eso ga mebe ngolo gumli mega mi epinyete foshi mega mi epinte se foshi afa fosho ma robe kide labi mulusu ga lete fe ga kushie apoli be baba kono ibi bolo bonalo ma bloga soro kelete imiriga famindoro ibi miriga mi pa badman ibuda nana geng me pala siri siapai itete fe do kumblembay ay ngama nunkolo kumay kiga siriga ibe kumabala ite irisi enya ni bebugana musote sigi mino sigi tija
al ni te sun sanfɛ cɛn fa to lokajan suna benaga baby suba happy you be tonight. I am African people, call me Badman Kibuda. Ame ake kanya, geng geng. Kam for bolo no kone chansa. Ne fene kwa mantala maloya. Netila maloya Badman, netila maloya. Aga kalande. Malada tabla, Ema ento be malibela go jagarta so mila munu go fatala. Kibuda kikato tangu banala. Fem madami na pole bu banada. Kam for be do para gambora nani nanji. Ekibuda nyongo nani Obega ni pere la Shap Daba bembolo me soliga wili Maniga for check ibe na jigi Munga bembolo me soliga chili me Maniga for check ibe na bi Koni bembolo me soliga mi Raske baratan faso mali Tama waka we malangolo Masoro haunte malangolo Mali na we malangolo Koni nya bebe ni dozi embolo Bebe kiko nche hame kankolo Magibatolo Baby taya dombolo Eni ne flash nga me nyombolo Ame nyombolo Nga wari bembolo Wari bembolo Na fanga tantolo Ame tampari ni polo Jukube malo Ame gambiri e kalo Amaladado Andala madodo Ici c'est Beka O Freestyle Amalada Baby taya dombolo Anada pesina Ouais, allez, angada pelo. Angale. Nada na rom na me dai. Kele fila saba nani duru woro ulum la segi konon tonta tan ngele tan fila tan saba tan nan tan duru tan woro tan ulum la tan segi tan konon to muwa wan ngele wan fila wan saba wan nan wan duru wan woro wan ulum fila wan segi wan konon to bi saba nikele binani kele binani fla binani sawa binani woro binani ati amai kele no donc vraiment ouais dans le ka fo beka fo amé beka au freestyle de là et tout donc ça c'est pas sur 9 TV donc 9 TV télé sur 9 TV ma il faut s'en faire donc là maintenant mi ke kani clôturer parce que un artiste tu artiste doron mogo igala chugo ta soro mogo do donc libyen quoi il va la mettre tout le temps il m'en fait moi ka fo ko de kadi ni be o te quoi mais ta soro donc li to ka feno kila quoi fi bi se ga répéter donc wotigi fana wa kan ni anana ni kenan kan anga sin ko donc il d'accord c'est du bon parce qu'en bel équilibre il peut être ça mogo do be no ni mogo ko na la o be e ga donc il va ta da me fa là bas c'est trop il peut être c'est pareil mogo do bu c'est comme si free quoi donc à quelqu'un quoi ni nya bala mogo ro ya donc interpréter senwero kan c'est du bon quoi donc vraiment avec la chuko Abdul Wahid ta sur son do be so là ouais anna wa sa bela am se ga do donne fois là bro ouais ok anto là atana ni emani jindala ye baro genyo ni emani jindala bangali fere ni emani jindala ye sumu genyo ni emani jindala bangali fere ni emani jindala ye sumu genyo ni emani jindala bangali fere iti sawane yen sawa ife sumurura mani iti sawane yen sawa ife bangali fere eti yalane la yala ife kamera mani eti yalane la yala ife bangali fere eti nyana tata sumururo kamera la reni eti nyana tata sumururo eti nyana tata kamera sumururo la reni eti nyana tata kamera bangali fere ne mama ejimbolo ye ntiani mo ni emani jindala bangali fere chederu tara mi ejula tara chederu tara mi wasolo kono kambora chederu tara mi kono kambora chederu tara mi sangare kono kambora chedeni dimido franci jula kaini nyani chedeni dimido franci jula kaini toro chedeni dimido franci jula kaini toro
Ah non, t'as pas de papa. Non, il va Bugida peut faire vivre si, mais attends de maîtriser. Mais avec famille quoi. Et non, tu as ouais, non vraiment. Elle ne me fera si, mais bon, Benny Jenson ou Benny t'a maîtrisé quoi. Donc vraiment, dans le il m'a vraiment vraiment donc folie bilwa veut dire tanti umusangrema. Donc au coffre amenacé Bukidama. Bukida, et gars son du même psychiatrique tout et tout en adonjuna. Astankida. Donc folie bilwa ça moi. Usiye nyelemba Bani nyelemba yowe Sike nyelemba Dukutubana Sike nyelemba Bani nyelemba yowe Sike nyelemba Dukutubana Ni wolo babere mami fe Dokotudoe Ni sayayo minela Dokotubana Ni wolo fabere mami fe Dokotudoe Ni sayayo minela Dokotubana Ni teri chebere mami fe Dokotudoe Ni sayayo minela Dokotubana Sike nyelemba Bani nyelemba yowe Sike nyelemba Dukutubana Edemisenu bega nangantolo Neftibi dolo nyenyumaye Demisenu bega nangantolo Neftibi dolo nyenyumaye Fantafala lu bega nangantolo Beka frisali dolo nyenyumaye Edemisenu bega nangantolo. Ah non, je te regarde pas fort. Non, Cléno, tiens, il va revenir vous voir là. Non, Bougidaché, non, Cléno, vraiment. Attendez le trop. Donc, Anté, c'est que Antémina, vraiment, folie, belébélébabé, auma, avoir déplacement là, kana, en plateau quand. Vraiment, à Djala, Agni, à Bounala, en bête mayano. Donc, vraiment, qu'il faut bailler, qu'il faut que émission mécassée à Koutiema Roma. Et, Ambé. Bougidaché, il y a un pro 15 secondes, Abdoulouès 15 secondes en émission clôturée. Il faut attendre. Il segundo ira dron. Un segundo là. On est magobe na famado. Ao makamambado, mumesega takrekele nado. Igo Shakira tanyogo femi mengu aketogo bengono wari bengu adun togo tenjoro wanchega impari togo tengo to onde mago be buna famado ao maga mambado umesega takrekele nado Igo Shakira tanyogo femi mengu aketogo bengono wari bengu adun togo tenjoro wanchega impari togo bengono makele nimvra udebe boshu kono mishibanzigi dala son foite gwa cartel la meni yoroni shwa ni zenzrenti blo itae ni jinauga zenzrenti blo itae funga malimine ga gentae ni rapira manu mbefae Nyugirin fugo funga kanye tapashi funi nununte netae ni yake na bishini ngene bae me futezi manu ne chima otisale gala saba me pipa ga dare ga nani namlege ote ko imbane ngo ulit madon o ga fusani sengadi No, Cléno.
non, Abdoulaye. Oh, ouais. Dominga mamero zigi mila dona kuma chama fora ne chesiri ne masonga salia ne barage masala sonuma ne kominge obena ne ya mama kana toji sanga ma ne teteri jugu kola masenga kuma do komejine tona mama tena danima figa taga hijila eye deni masachala gele bideu kulo agele an bange ba umine ola fama ala ba undeme mama ikadinye ala isara ge paradie ali ni setenye nebe ala deli ne isaokie mama ikadinye ala isara ge paradie ali ni setenye nebe ala deli ne isaokie e wonde to e male no. Oh, ben, fama la taille. Bugi apa bugus gaganti. Nete nyara faganyani ye. Yara faga sute mone bo. Kani yara faganyani ye. Yara faga sute mone bo. Uta don konete ngala sonye to mali la manu bela son. Mama ini chengo fama yenga son ni eseye nunu ye ubende la tunu. Ola ma fajie kono kadunu atena dabla fonga wari dun menga erwe asone dama monturu. Fanu mega chaya bi ali Moscou. Enemi nete na se famu chenzi sugu bega purge nunu ngane kanu mama de kanu ale de bamu fanu de kanu olu de famu nebe ala deli awala na lube son si jani kene yala ali munu tate balola fama ga hinolula no buya tegere bafo tiete to bolo kene me kashi tuguni no vraiment dane do Abdul Washa. Non, vraiment, c'est sur 9 TV. Vraiment, il y a donc il flâne, moi je m'en vais nous donc la mélodie ou fait nous ne fait quoi. Faut qu'il faut bailler casser à quand quoi. Donc il est comment de quoi. Comment méga faut quoi. Moi donc nous gérer un contrôle. C'est comme si tu as contre-temps là quoi. Instrument mais fait ou temps fait quoi. Donc il était comme mélodie ou fait comment méga fort ou des messages moi ou actrice qui a tout nous famille quoi. Vraiment talambi. Au moins mais ma donné mon vidéo là et tout avec femme féminine donc là ma faut beka faut c'est toujours beka au freestyle chaque semaine ami artiste là ou bena amédia ama ou on fait c'est passé sur 9 TV au clean donc au cambe anyona wéré numéro be ana ami sur contact na plus 223 77 29 72 80 au cambe anyona wéré Kambalo au clean Visco.